Biye jumai marsikalo kleta ani kele samba flani buga ani fla aw munu ma fle sanga na ka wakati anga bololo kanala maliko na yakata se maliko kanama ambi aw bela jirifo aka wakati o chugala kuna foni min nabo si ka ma kono maliko na fon.net ale jabaraninga niyo watu seli ayo bisimila. Damnela bi anga ministry mini ale nyeshinembe anga jamana ani jamana were konyaw nyena boli masa ale ni aka mawu koni bina faranjon ka ninga ukunda no shotuka uka jamana o konnala ni o e Mauritanie bi juma donya yi ola u konta kunye femisa o de abe wakati dama bo ayirela ka fo ko anga fintigila ka ko o kala sababu ninka dankare Mauritanie do ka arama denya ola mono nulu yera kundana bagangena anga jamana o konnala alno asoro ni kuma yera koni alema chintigi ya folo anga ni ministry na ka ma ulu koni wulla ni ka ukunda Mauritanie jamana o ka wala sa ni ko nunu nyabsika sorala chugo ya mina alamsa marsikalo kle tan samba flani muga ani fla kle o to la sani o benane kayata o wakati ma anga fintigila ka o kon ga bulma fen o yelena mujugu o ka ninga a perenu uyi akera tomoktu asharan o yorola ngama la donia ka fo ko ni wakati na akon kera sabuye mama bone anina wa bolla mina foi o fanama chi ina fo bi sigareti mina o ulu koni ya yira ka fo ko sigareti o songo gelali no kosobe amidumina ina fo bi sigareti mi yera ko do kerengerera marboro lighti o ka fola ko marboro lighti yere ale kala saba o kuma fele sefa wari dorome muganila amidumina ina fo bi akala kele o be fele sefa wari dorome muganila ka keni folo apake o kuma fele sefa wari keme ani biduru amidumina ina fo sisano apake be ka fele sefa wari keme fla ani biduru o yere ka fola sa ko ni ayi ko ni sigareti ale songo gelera ko sigareti tigla mali kono nga abe gla Senegal kaw ulu de fino siradun te mali ni Senegal ni nyokon ni wakati na ka sababu yake nyangeli mitaleno ka nga jamana o segere sira mo ulu sababu ya lasa o de ato sigareti koni ale songo gele alindo wala sa ka sega demedo anga chama fanga jamana marabagoma tawdeni sigibaw ulu koni ma kerengeno ninga ulu blakana anga chama fanga jamana nyama ale fino no ye berashim mawiye kunu alamsa marsikalo klita samba flani muga ani fla unana kana uga dementa ninga anyeshi anga chama fanga marabagoma anga chama fanga jamana nyama no ye colonel Asimi Goita ale koni nunu ma nunu nika u bisimila kuluba masina bingani wale taraka bulma femi nale mauta katanu ye juguta ulasa ni oye kari bingani wale taraka asegere mamro fentigila kodombali dofe akera tenen shufe ka duguje tarata o sogomara fela lasa ni mama fentigila kodombali nunu rekumbi bulma fe sien fla odela o kwani ni bulma fe ni ka alajo lensa mamunu kumbe ni bulma fe kona nube ke shufer ke no bulma fe bolla ali kerefe amafla ulu kwani bolla ni ka ukunda masina kan bashima ulu soro ni yere bingani wali kera gumukura ale be segu o marala uka fola ko o shukele na tuguni bingani wala taraka ni bulma fenkeri ni ka ale segere akera sansandi nga bulma fen bola yere koni uye ale bone anina ninga klatuguni ka aka bulma fen ka o jini amita ko kan kibarula amankunda Côte ka jamana o kononaka kunu marsikalo klitan samba flani muga ani fla ambaka ni ale be wele ko Ahmed Bagayogo ale ka sankele sarakabo o koni o kera ambakere na ale Ahmed Bagayogo ale koni tanyana ka sababu yake bomba na ikashito sambiduru ani worola aka sankele sarakabo ulu koni kera golfu misiri o konnala golfu ale be kogodi akera jamana nyama ni o son excellence Alassane Dramane Ouattara ale nyena kuna fonda tugula idusika ka jamana nyama no e Vladimir Putin kunu marsikalo kleta aya yira ka fo ko alno ya soro nyangili kon talenu ka le ka jamana o segere occidentaux ulufe tajimi ni ale ba di mo mataji koni o tali o tinajo nga jamana marabago ulu ya yira ka fo ko uka jago fendo koni laboli obe jo
Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw minnu b'an filɛ ni wagati na Côte d'Ivoire, Burkina, La Guinée, Sénégal, Mauritanie ka taa se Espagne jamanaw olu ma ko Brazzaville la o n'a ɲɔgɔnna caman aw minnu bɛ k'an filɛ an b'aw fo danti foli min na n'ala m'an ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ tɛnɛndo inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman ni aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma aw kana ɲinɛ ka to k'an ka video aimer ni k'a partager aw k'an bɛn